An balimamuso sera an ma yan ko tiɲɛ na, ale kɔni, ale kamana gannen don, a dusu kasilen don, a kɔnɔna fililen don, sabu ko y'ale sɔrɔ ko mun lakaleli man di, ko y'ale sɔrɔ ko mun faamuyali man di. Ale ye npogotiginin ye, alhamdulilayi, ale si sera furu ye. Aya, Ala nana n'a ka n'a ye, cɛ bɔra kɔ furu la. Ɔ, cɛ in kɔni ye mɔgɔ ye, mɔgɔ mun ka d'ale ye, ale ka d'a tigi ye. Nka Ala ka kow don, cɛ in kɔni ye mɔgɔ ye, mɔgɔ mun a bɛ ka balo, nka seba t'a ye. Bamananw b'a fɔ a bolo t'a kɔ sɔrɔ, seba t'a ye. O tuma, ale fakɛ kɔni sɔnna k'a ka don furu in na yalasa furu in ka se ka kɛ. Bamuso ko n'a donna furu in na, ale den tɛ, a masa t'ale ye. O kɔrɔ tɛ n b'i haramu wa? A bɛ komi n'a fɔ o don. O tuma, ale kɔni kamana gannen don. Ni fakɛ in kumana ale fɛ cogo o cogo, ale kɔni b'a fɔ a ye ko cɛ in, a man d'ale ye, k'a sɔrɔ c'est pas parce que cɛ man d'ale ye, kuma dɔ de bɛ ka fɔ ale ye kɛrɛfɛ. O tuma na, ale kan ka mun de kɛ sisan nɔ? Yala ale ka sɔn ka don furu in na wa? Komi ale mansa bɛ, ale fa bɛ k'a fɔ a ye cogo min na, a ka d'ale fana ye, ale ka don a la wa? Walima ale ka to a ba ta la wa? Parce que se tɛ cɛ in ye, donc ale ka to a ka n'a di cɛ in ma. Salamu aleykum. Allo. Allo, somɔgɔw? Tɔɔrɔ si. Ɛɛ, n bɛna min fɔ a ye. Mɔgɔ b'i bangebaa dala kuma bɛɛ labato f'a k'a lakota. Furucɛ ɲɔgɔn alakota tɛ, k'a kana sɔn dɛ. Silamɛya ko. Mɔgɔ n'i ma taa kuma kuma f'i ye k'i ka sɔn a ma. Mais n'a y'i bila k'i ka alakota, k'i ka f'i cɛ ni ɲɔgɔn alakota tɛ, k'a kana sɔn. A kana sɔn. A kana sɔn, fa ta de den, ba ta tɛ. Donc a ka don furu in na. A ka don furu in na, fa, a fa de den don, fa ta de den. Ni fa y'a den bila yɔrɔ min, an ka jamana sariya la, o de don. Ba da tɛ se ka don den ka furuko kuma la an ka taabolow la. K'a ka don furu in na. A ka don a la. A ka don a la, o ye ne ka hakilina ye. Awɔ, n b'aw fo ka waleɲuman dɔn. A diyara n ye kosɛbɛ, merci bien. Salaamaaleykum. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ yen. Furu ma dabɔ fɛnko kama. Furu bɛ silamɛya de. Kosɛbɛ. N'a ko su, su bɛ su, a bɛ seli. Wajibi a ka taa sigi a furu a furu la yen. Masa musoman ta tɛ den ye. An kɔni, an b'a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo de. An k'a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo. Allo, salam aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Ne ka hakilinata kɔni ye min ye, a ka taa ka furu la, muso dadonna tɛ furuko ye. A ka taa ka furu la. A ka taa ka furu la. Fɛn bɛ Ala de bolo. Ni cɛ bɛ seli, a silamɛ don, a ka taa ka furu la. A ka taa. Fɛn bɛ Ala bolo, fɛn tɛ mɔgɔ si bolo. Walahi. A ka taa ka furu la, a tɛ jigi da Ala n'a kira kan. A faamuna kosɛbɛ. Wa aleykum salam. Yanni a ka taa furu in na, a ka mɔgɔ ɲini u ka bamuso in deli dɔɔni, parce que la mun na an b'o fɔ? A bɛ se ka kɛ, hali n'a taara furu in na k'a sɔrɔ bamuso ma jɛn n'a ye, kɔfɛ bamuso bɛ se ka na hakilina dɔ d'a ma min bɛ se ka furu in tiɲɛ. A b'a kɛ. Ɔ, o kama, a bɛ se ka fɔ fa ɲɛnɛ, a ka bamuso n'a hakili jira ɲɔgɔn na pour que furu in ka se ka kɛ quoi. Yan don, bamuso ka fɛn t'a la, mais bamuso bɛ se ka deli mun na ni furu kɛra, a kana furu in tiɲɛ quoi. Ɔ, o kama, a bɛ se k'a fɔ fa ɲɛnɛ, a bɛ bamuso n'a hakili jira ɲɔgɔn na ka pour que a ka furu ka se ka kɛ cogo min na quoi. O faamuna. Parce que furu yɛrɛ kɔni, cɛ ni muso cɛ, Ala yɛrɛ bɛ ko ten, ni furu bɛ kɛ cɛ ni muso cɛ, den yɛrɛ, cɛ min ka d'a ye, olu de bɛ furu ɲɔgɔn ma sariya la. Parce que mun na o bɛ kɛ? N'aw taara mɔgɔ wɛrɛ hakilina fɛ ka furu kɛ o kan, a bɛ se ka kɛ ɲɛfɛla la furu in bɛna tiɲɛ. Mais n'aw fila jɔn ko don, n'aw dira ɲɔgɔn ma, a ka ca ɲɔgɔn fɛ, a bɛ se ka ɲɔgɔn faamu furu in kɔnɔ quoi. O ye ne hakilina ye. Ouais, bon, muso kɔni, a ka taa furu la, a kana ba ka kuma lamɛn quoi, a ka taa ka furu la. Voilà, o de ye ne hakilina ye. Salamu aleykum. Waaleykum salam. Ne hakilina ye min ye, a ka mɔgɔ ɲini ka taa bamuso in deli. A ka mɔgɔ ɲini ka taa bamuso deli. Awɔ. Sabula. Bamuso ka ni furumɔgɔ nana. U bɛ ɲɛsin a bɛɛ de ma. Ne kɔni hakili la a ka taa furu in na. Mais sanni a ka taa. A ka bamuso nin den ɲini fɔlɔ. Ala de ye furu dan. Fɛntigi o bɛ nafolotigi Ala de b'o dɔn. A wari bɛ Ala de bolo. N'Ala y'i dan k'a fɔ k'i bɛ hɛrɛ sɔrɔ furu kɔnɔ. Ala de y'o don i bɔgɔ la. N'a y'a dɔn k'a fɔ k'i bɛna kɛ bolokolo ye, a y'o da i bɔgɔ de la, fɛn de bɛ Ala bolo. Yarabi k'a ka taa furu la, Ala k'a ka furu kɛ diya la. Ami. Ala k'a k'a sigiyɔrɔ ye. Ami. An balimamuso sera an ma.